ladala suntiga min baaraw be sigi dɔgɔkun a se yidi Sherif Usman Madani Haidara ni o ye an fana karamɔgɔ ye ale ka duba kɔnɔna na Sherifla Bangoni Janginɛ bugu la ni dɔgɔkun baaraw o ta kɛra ka bɛn ni kunu alamisa ye février kalo tile 26 san 2026 an balima Sherifla tele filɛbɔ ni ne ye an don k'a ye bi bakuruba kunnafoni kɔnɔna na kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan k'o kɔnɔkumaw walawala aw ye sɔɔni aw dangana. an balima Sherifla tele filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ n k'aw bisimila aw ka jabarani so Mali kɔrɔ Sherifla TV ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw kulo lasɔmi bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan ladala suntigɛ kɛnɛ o sigira Sherifla duba kɔnɔna na Bangoni Janginɛ bugu la ka bɛn ni kunu alamisa ye février kalo tile 26 san 2026 ni a hakilina ɲuman yɛrɛ bɔra alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la an fana karamɔgɔ a se yidi Sherif Usman Madani Haidara wale do min bɛ kɛ dɛmɛ fana ka ɲɛsin alisilamɛw ma ni sunkalo kalo barikama ye ale kɔnɔna na Sherifla jabaraniso to k'a la an ka maa minnu tun bɛ o ye Abdul Karim Sakɔ ka fara Ibrahim Kulubali Baba Keita fo ka taa se Abdulayi Suguduguma o y'an sama minnu la an ka jɛ k'o seereya. Ni waati kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ keleya ani badaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ ni a hakilina bɔra an fana karamɔgɔ yɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara san o san sunkalo alamisa a bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan a ka denbaya la ka suntigɛ belebele labɛn ka di silamɛw ma ka da ka sunkalo ye hinɛ kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo do wa ka silamɛ ɲɔgɔn suntigɛ nafa min bɛ o la o nafa kama an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a bɛ musakaw caman bɔ ka don ni baara in fɛ ka silamɛw bisimila a ka denbaya kɔnɔ u ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye silamɛya keleya ni a badaya bɛ se ka sabati cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw kɔnɔna ka caya cɛw ni musow denmisɛnw ni makɔrɔw la ka na ni suntigɛba in kɛ an karamɔgɔ ka denbaya la min n'a kɛra nisɔndiya ye baw nabaw ye nisɔndiya kumaw fɔ ni ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin an faso fɛnɛ ma n'o ye Mali ye ni ka laban k'a yira k'a fɔ ni waleyaw n'u ɲɔgɔnnaw caman de kama jamana in a bɛ se ka basigi wa karamɔgɔ ka ni waleya in fɛnɛ maa kan ka nin ladege kɛrɛnkɛrɛnnenya ma silamɛya kɔnɔna na. Alhamdulillahi rabbil alamina n kɔni suntigɛ ne y'a kibaruya mɛn a mɛnna komi ne yɛrɛ tun bɛ latigɛ bolo n tun ye accident kɛ kabi 2021 san 4 de ye nin ye sisan n tun y'a ŋaniya n yɛrɛ tun ka na ka se kɛnɛ in kan anw ye kanubaw ye bi kɔni ala ye sama ka se yan nɔ a yɛrɛ kun sera ma k'a fɔ aw bɛ na ɲininka ni suntigɛ in a sigira dɛsɛbaatɔw de alamisa o alamisa n'i y'a dɔn i bɛ yɔrɔ ka jan i bɛ taama la i bɛ Sherifukɛ ka yɔrɔ masurunya la i bɛ na i bɛ bɛn suntigɛ ma awɔ n'i y'a don i ka dugawu sama ma ka dugawu kɛ maa bɛɛ ye yarabi Sherifla ala k'a dɛmɛ a dɛmɛbaw ala k'a n'u dɛmɛ ciba hɔrɔma a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ala k'a mankɔrɔ ciba hɔrɔma salli ala Muhammad. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada an karamɔgɔ yɛrɛ mun kɛ nin ka ɲi kosɛbɛ san o san a bɛ silamɛw wele k'u sun tigɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka karamɔgɔ min an kɔrɔ sini kɛra labanko ɲuman ala k'o d'a ma an yɛrɛ mun ala k'an ka kɔɲɔgɔn ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ san caman bɛ ala fɛ yarabi ala k'o yira an na an ni karamɔgɔ la shukran. An karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara san o san a b'a labɛn a bɛ tabisiri kɛ adamadenw kun ka kalandenw kala fi sabilillah ka tila tuguni ka a ɲini alamisa o alamisa a bɛ mɔgɔw sun tigɛ sunkalo kɔnɔ mɔgɔ kelen sun tigɛlen ala kira ye barajiw fɔ o la o barajiw ka bon ala kira ye baraji min fɔ o la o ka bon kosɛbɛ sarakati fana ɲumanya a bɛ min ɲɛ adamaden ye diɲɛ ni lahara o ka bon an karamɔgɔ ye fɛn min kalan a tilala k'a baara kɛ o tuma a bɛ nin baara min na bɛɛ b'a dɔn nafa min b'a la bɛɛ b'a dɔn baraji min b'a la alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko n'i maa kelen sun tigɛ baraji min b'i ye o ka bon kosɛbɛ jango ni jamabaden o tuma an bɛ min ɲini ala fɛ karamɔgɔ kɔnɔ ala k'a mɛn kɔrɔ sini kɛnɛya gɛrɛsɛgɛ ala k'o di anw n'a ma ala k'an n'a kisi ala kɛra n'a so kama kuranna bonya kama salli ala rasul. Ni baara in kɔni kɛra an karamɔgɔ ka denbaya la i n'a fɔ laada do san o san sunkalo alamisa o alamisa ka silamɛw bisimila a ka denbaya la suntigɛba kama silamɛw kɔni nana ka bɔ yɔrɔ caman na o y'u ka nisɔndiya fɔliw n'u ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye dumuni duman o kɔnɔ ma kɛ maa si negela ye. Alibi an bɛ to nin suntigɛba in kɛnɛ kan min ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denmuso ye Seyida Madamu Kulubali Makɔrɔba Haidara suntigɛ baaraw kɔfɛ ale a ka hakilinaw di an ka taamadenw hali bi olu ka kuma galamani na an ka jɛ ka seereya. Bon ni Sherifukɛ in y'an ka kuduwa de ladegelikɛ yɔrɔ de ye ale a bɛ nin ninnu fɛnw fɛ kɛ
a b'a kɛ k'a ka Ala de ɲini mais a bɛ kɛ ka anw minnu bɛ a nɔfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que image bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ kɛ ka anw de fana ladi an k'a dɔn sunkalo kalo hinɛ kalo de don makari kalo de don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de don sunkalo kalo ti gɛlɛya kalo ye bon la ni sunkalo sera an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo ko ka ca a musakaw ka ca hali ni o y'a sɔrɔ aw fila de don don tɔw la i bɛ taa sɔrɔ sunkalo la a bɛ min kɛ dépense ye o ka ca ka tɛmɛ aw tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ kan bon la dépenses ka ca a ma nɔgɔn bon surtout seti minnu ye olu kan ka dɛmɛ sunkalo in na sirifikɛ in ye o de yira an na a bɛ malo bɔrɛ min di mɔgɔw ma ɲɔ bɔrɛw nafolow la sukorow la c'est trop a da tɛ se ka dɔn ka ban parce que i bɛ min ye kɛnɛ kan i b'a fɔ k'i b'o de jate mais ale yɛrɛ bɛ den ka min kɛ duguma ka sɔrɔ a tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ kalama o de ka ca ka tɛmɛ kɛnɛ kan tan kan bon la an k'an jija anw minnu bɛ ninnu ye an ka sirifikɛ in ladege mɔgɔ ka nafolo kira ko ten de alayhi salam i ka nafolo i ta tɛ fɛn min y'i ta y'a la i bɛ min dun ka taa ɲɛgɛn na i bɛ min don fini na n'a bɛ kɔrɔ ka fara ani i bɛ min kɛ sɔdaka ye ka di silamɛ ma o de y'i ta i ka nafolo la bon ni fɛn b'i nafa fana i bɛ min kɛ sɔdaka ye o de b'i nafa o bɛ don i ni diɲɛ kasara juguw cɛ wa lahara fana i b'o nafa sɔrɔ yen nɔ bon la k'a fɔ setigiw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo in na ni ne ko setigiw sisan an bɛ n'a ye k'a fɔ non miliyɔn min minnu bolo non olu dɔrɔn tɛ setigi ye dɛ hali 1000 bɛ e mɔgɔ min bolo i bɛ se ka dɛmɛ kɛ sunkalo la 1000 b'e bolo sukaro kilo 1 t'i dɔ bolo e ka o dɛmɛ dɔ san ka di o ma i y'a ye bon la ni an tora ka ɲɔgɔn dɛmɛ ten i b'a ye lafiya bɛ na bon la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sirifikɛ in y'o de yira an na aw yɛrɛ y'a ye suntigɛ kɛra cogoya min na dumuni bɛ fan bɛɛ fɛ misi hakɛya min bɛ faga nin na ni alamisa kelen c'est trop a dumuni b'i yɛrɛ kɛ de bɛɛ b'a dun k'i fa fo ka dumuni tɔ to i y'a ye bon ladegeli kɛ yɔrɔ de don quoi o la an ka hakili to nin na anw minnu fana bɛ kɛ du kɔnɔnaw la an musow vraiment an k'an cɛsiri sunkalo baara la sunkalo ye kalo ye tiɲɛ don a baara fanga ka bon surtout anw musolakaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ wuli suguri la ka tobiliw kɛ suntigɛ la depuis i bɛ wuli tile kɔrɔ i bɛ baaraw kɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais an k'a dɔn an bɛ nin sɛgɛn fɛn o fɛn kɛ an t'a si perdu dɛ an t'a perdu wallahi an t'a perdu baraji dan de don o la an k'an cɛsiri an ka baara ninnu kɛ ni couragew ye k'a kɛ ni nisɔndiyaw ye ka suntigɛ kɛ yɔrɔw labɛn ka ɲɛ an furucɛw kɛrɛfɛ dumuni minɛ ɲumanw ka na jiw ka k'a minɛ bilala ɲumanw kɔnɔ karafu ɲumanw kɔnɔ ka gɛrɛ u la lafiya ni nisɔndiya kɔnɔna la o yɛrɛ dantɔ baraji la a bɛ sun yɛrɛ nɔgɔya sunbagatɔw yɛrɛ ma bon la an ka hakili to n'an b'o message surumani di an balakaw ma ka tila ka an karamɔgɔ fo a ka nin hakilila ɲuman in na toujours ale jogo ninnu bɛ anw bilasira de. Ali bi an bɛ to Bangɔni Janginɛbugu la ni an bɔra suntigɛ kɛnɛ kan alikuranɛ sanuma kalankɛnɛba dɔ fana sigira misiri Sherifla ale kɔnɔna na baara don min labɛnna Fédération Ansardine International Fadimaw olu fɛ ka kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Bamadani Hayidara ale ma ni o ye an fana karamɔgɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yidi Sherif Usman Madani Hayidara ale ka cɛkɔrɔba ɲuman ye ka ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ an tu seriyalen don Alsar tɔnden ani kanubaw caman fɛ minnu bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ka se ka na sigiba in seriya Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la hali bi an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sako Abdoulaye Sogodogo Baba Keita ani Ibrahim Kulubali olu ka sɔrɔ londo Fédération Ansardine International ale ye lada belebele tile n'o de ye k'a fɔ san o san février kalo tile 26 n'o de bɛ an mɔkɛ ka fatulu don ma n'o ye Bamadani Hayidara ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara o wolofa ko don a fatulu san yɛlɛma mana se kana ɲɔgɔn dalajɛ ka kuranɛ belebele in kalan ka Ala deli a ye Ala ka se ka hinɛ kɛ a dayɔrɔ la ni ka dayɔrɔ nɔrɔ baw a ye den di adamadenw ma ɲɛnamaya kɔnɔ min ni a ye ɲɛnamaya nafa n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ye san o san ansaru n'u kanubaw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni kuranɛ kalaba in kɛ ka duwawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ni ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnni sama a fa ma n'o ye Bamadani Hayidara ye i n'a fɔ laadala ka kuranɛ in kalan ka surati yasini kalan siɲɛ caman ni ka laban ka nɛɛma caman ɲini Ala fɛ an kuntigi ye nɛɛma ni kisi ba ma Ala k'o bɛɛ lajɛlen hinɛ se cɛkɔrɔba in ma n'o ye an mɔkɛ Bamadani Hayidara ye n'an ye nin kɛnɛ in lajɛ dɔrɔn an bɛ leçon min tira a la o ye Ala kira ka hadisa kelen Ala kira ko asayidu man wiza bi gairihi ko kunnandi ɲɔgɔnna k'o bɛ kɛ k'i waju Bamadani ka ŋaniya ta cogo ani Ala kana ko laban ta o ye wajili koba de ye an ma ko n'an bɛ ŋaniya ta an ka ŋaniya ɲuman ta o bi n'an ye ŋaniya ta an k'an jɛ k'a dafa hali n'a gɛlɛyara an b'o de leçon tirer
Bamadani ka ni ɲɛnɛmaya in kɔnɔna la sabula ni mɔgɔ min y'a mafilɛ Bamadani yɛrɛ i bɛ leçon wɛrɛ jumɛn tirer a kɔnɔ k'a dɔn ko Ala ye bɛɛ sɔn ye sɔnfɛn de la Cheikh Ousmane Madani Haidara nana ka na diinɛ bɔ bolo la cogo min mais Bamadani ni cɛ dɔw bɛnna tile la olu yɛrɛ kun t'a dɔn fɛn bɛ diinɛ jɛ mais ale ka se ka o ŋaniya bɛɛ ta k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'a mɔkɛ ka diinɛ jɛ vraiment a bɛ leçon min di an ma ko ni Haidara ka bon ŋaniya min ye Haidara ko labɛn ko o de ka bon Bamadani ye baara minnu kɛ ni ye kuranɛ kalan kɛ o tɔgɔ la o ye fitinin dɔ de ani ŋaniya yira de a denw n'a mɔdenw fɛ ka se ka Ala fo ka Ala barikada comme Ala ka kumakan dɔ la in shakartum la azidannakum n'a ye ne Ala barikada n bɛ dɔ fara aw ka hɛrɛ kan siga foyi t'a la an bɛ Ala barikada kɛnɛ de kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye Bamadani tɔgɔ la an t'a fɔ k'an bɛ ka dugawu kɛ Bamadani ye sabu ale tilala ka ban vraiment ale tilala ka ban sabu ale ye diɲɛ bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye ka diɲɛ bɛɛ kanu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na ka se ka silamɛya labaara ka don alijinɛ kɔnɔ ale ye diɲɛ bɛɛ kanu ni o de ye o la n'an ye dugawu kɛnɛ sigi o tɔgɔ la an b'a fɔ ko an kɔni ka laada la an b'a fɔ ko an ye dugawu kɛnɛ sigi Bamadani tɔgɔ la mais an y'a sigi an yɛrɛ de tɔgɔ la kɛnɛ in bɛ waleɲumandɔn kofɔ ka ɲɛsin Bamadani Haidara ma n'o y'an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara wolofa ye a sigiw kɔni kɛra anisaruw nana ka caya ka fara silamɛ wɛrɛw kan an bɛ Ala deli dugawu minnu kɛra Ala ka hinɛ se cɛkɔrɔba ma ani silamɛ forow bɛɛ lajɛlen ni ka barika don an yɛrɛw la Amina yarabi Abdul Karim Sako kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ni bɛ tali kɛ cakɛyɔrɔ Sagara import export maaw la ka sanga ni u ka tegina ye u ye dɛmɛ di ba kɛ ka sanga ni balo nasiraw ye k'o ta k'o ɲɛsin Mali ɲɔgɔlɔnbɔ la kɔrɔ dɔw olu ma baara in yɛrɛ a kɛra ka sanga ni tegina yɛrɛ a ambassadɛriya bɛ maa minnu bolo ni o ye ɲɔgɔlɔnbɔ kulu dɔ ye ni an k'o ma ko balaka wuli olu ka wulikajɔ kɔnɔna na ka fara tegina yɛrɛ a maa ɲɛmaw olu ka baara olu kɔnɔna na a baara lajɛlen bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni alamisa-don ye février kalo tile 26 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko tigilamaw olu tɔgɔlaso min bɛ Musa Bugukaw fɛ baaraw latigɛra o de kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Kafinɛ Bacili ale bɛ walawalali k'a ko tɔ la tegina camanba kɔfɛ société Sagara import export ani tegina ambassadeur ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ni o ye groupe balika wuli ye u ka dɛmɛ di fɛnw ye balow ye malo kilo 50 bɔrɔ ani 25 bɔrɔ caman ka sugaro kilo 5 bɔrɔ caman daw kan ŋaniya jira in a ɲɛsina an ka ɲɔgɔlɔnbɔla maakɔrɔw de ma minnu ka cɛsiri ni wuli ka jɔ fanga bonyana jamana in seko ni a dɔnko yakubayali la ɲɔgɔn dɛmɛ waleya in société Sagara import export fɛ a kun de ye u ka sanni feerefɛn bɛ se ka lakodɔn cogo min ni o ye tegina ye ani fana tegina yɛrɛ ambassadeur ni olu ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe balika wuli olu ka bonyamasegin cogo de don ka taa maakɔrɔw ma minnu y'u kɔn ɲɔgɔlɔnbɔ baara la an nana komi an ka artiste kɔrɔbalew olu ye sɛgɛn mun k'a la an yɛrɛ tɛna se k'olu sɛgɛnw ɲɔgɔnna ala ma o fitinin kɛ fɔlɔ quoi bon komi sunkalo bɛ yen nɔ an fana y'a laɲini ka na ni dɛmɛ n'o ye malo ni te ni sukoro ye ka n'o d'u ma tegina tɔgɔ la quoi awɔ n'an ko an bɛ kuma dɔrɔn n yɛrɛ bɛ kasi quoi i m'a ye tellement k'a diyara an ye quoi ka sababu kɛ ninnu ye sɛgɛn mun kɛ an nana nin kɛ n'u ye nin ka dɔgɔw la quoi a ka dɔgɔw la quoi an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana in basigi ka jamana suma. tɛ se k'a nisɔndiya fɔ ka s'a dan na parce que mɔgɔ kelen tɛ ko kɛ an y'a initiative ɲɛfɔ tegina ɲɛna n'i y'a kɛra nin cogo in na tegina de sɔnna donc u fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ sera a seyɔrɔ nisɔndiya ma na an tɛ se k'a fɔ a ka s'a dan na an bɛ dugawu k'an ka kɔrɔbalenw ye halisa ala k'an ɲɛ mɛn u la k'an ka laɲiniw bɛɛ sabati ala ye surprise ko da u ye nisɔndiya dɔ kɛ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ala y'a dan nisɔndiya in ma an mago yɛrɛ ma se u ka dugawu ma bi bon i n'a fɔ an y'a image bila pour que mɔgɔw k'a ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se k'a ye k'a ladege parce que ninnu dɛsɛra ka ban ni mɔgɔ taara retraite la a ka kan e minnu ma dɛsɛ n'e b'a ka sira kan i k'i hakili to a la an b'o welewelema-da de kɛ an ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ye. société Sagara import export ka nin waleya ɲuman ye a nana na kuma la ka bɛn sunkalo waati ma o ye musaka bonya kuma ye o kama maa minnu garijɛgɛ donna dɛmɛ in na a diyara u ye foli ni barikadali kɛ. Ayiwa n'i ko nisɔndiyabagatɔ k'ale ka tasuma faga n'a nuji m'a faga daji tɛna faga an kɔni ta ye nin na dugawu de ye koyi ka d'a kan an sewalen don sunkaloba in na n'a fɔra k'a fɔ ko tegina hakili tora anw maakɔrɔbaw la ka na dɛmɛ kɛ anw ye anw bɛ dugawu de k'u ye ala ka laɲiniw sabati ala ka tegina ala k'a sankɔrɔta ala k'an to ɲɔgɔn ye san o san a k'a d'a ma an fana kɛnɛ k'a dun
ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na ala k'u sankɔrɔta ya rabbi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn o foli la ni ala sɔnna a ma n'i ye makɔrɔba nisɔndiya ala de bɛ nisɔndiya awɔ ayiwa tegina filɛ ka min kɛ nin ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ se bɛ fɛn fɛn ye n'u bɛ se ka ni ɲɔgɔn geste kɛ jango artisiw ye jango a makɔrɔba kunda u fana ka tegina ladege n'u y'a ladege an ka jamanaw de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn soutenir ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka ɲɔgɔn bɔ misimisi kɔnɔ ni tegina ye o misali ɲuman yira ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ olu fana ka tugu tegina kɔ u fana k'o misali ɲɔgɔnna kɛ nisɔndiya min b'anw na bi anw tɛ se k'a fɔ ka ban diɲɛ nin de anw hakili tun t'a la an hakili bɛ minnu na olu m'anw ye nka an hakili tɛ minnu na olu de y'anw ye mɔgɔw i mana fɛn fɛn kɛ ala b'i sara an bɛ dunbiya fo k'a waleɲuman dɔn a ye hakili ɲuman min sɔrɔ k'i ɲɛsin anw ma artiste ka di bɛɛ ye dɛ artiste de bɛ bɛɛ ɲɛnajɛ a bɛ bɛɛ ka so a bɛ bɛɛ ka dusukasi bɔ i la nka ni maaw ye fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ artiste kan o ye ala ka kɛ de nka minnu fana b'anw dɔn anw bɛ fana bɛ dugawu de kɛ yarabi ama ya ala u y'a bɔ minɛn min kɔnɔ ala k'a ɲɔgɔn caman bila a nɔ na maliyɛn denw n'a bɛ sanni kɔni kɛ ne hakili la minnu bɛ artistew ladiya minnu bolo bɛ bɔ olu ka te kan ka sa tegina tɛ an bɛ dugawu de kɛ ye maliyɛn bɛɛ ka sa maliyɛn bɛɛ kana ka na tegina sa ka malo min d'a ma a kɔni kuma t'anw da bilen sango sunkaloba in na an bɛ dugawu de kɛ ala k'u sara kɛnɛ kun cɛra ni balofɛnw dili ye ɲɔgɔlɔnbɔla maakɔrɔw ma waasa ka sigi in to hakiliw fɛ jataw kɛra kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi kɛnɛya minɛnw dili ka fara Dar Salam kɛnɛyaso ale ye kurumo karili baaraw kan o kɛnɛw sigira ni o baaraw yɛrɛ kɛra AFG assurance maaw fɛ u ni Fondation Atlantic Group maaw ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna de don kɛnɛ in yɛrɛ a seriyalen tun don kɛnɛya tigilama caman fɛ ka fara dɛmɛba jɛkulu caman kan fo ka taa se sigida ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ani dugutigiw kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Kane ale bɛ kunnafoni tɔ walawala ka ɲɛdan kura di Dar Salam kɛnɛyaso ma ni o ye ACSCOM ye a sɔrɔla jɛɲɔgɔnya baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya na CSCOM kofɔlen ni o ye Dar Salam ye ani AFG Assurance Mali ka taa se Fondation Atlantic Group ma olu ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔnɔna na a bɛ san damadɔ bɔ taamaw ni ɲɔgɔnyew sɛbɛkɔrɔ kɛlen kɔfɛ dɛmɛbaa ninnu ni sigida in maaw fɛ ni o ye Dar Salam kaw ye Dar Salam dugudenw u b'a fɔ alhamdulilayi bi ka da ka fɛn min ye kɛnɛya binakun kana ye yɛlɛma kura donna la ɲɛdan kura dira u ka dɔgɔtɔrɔso ma sanga ni dɛmɛbaw ani dɔgɔtɔrɔso in ɲɛmayaso ka taa se a cakɛlaw ma dugutigiw alimamiw duguden bɛɛ lajɛlen Dar Salamu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna ye u ye mɔgɔw ta k'u bila baara la olu bɛ yaala ka mɔgɔw démarcher ka u lana an ka dɔgɔtɔrɔsow la an kɔni ta ye ni mun nana an b'o furakɛ fu mais fu mun don n'an y'a baara kɛ an bɛ papier k'a la k'a bila ka taa d'u ma u b'an ka wari sara mais mɔgɔ bɛ na n'o ye convention signé u fɛ o n'u nana an ka dɔgɔtɔrɔso la an b'a ka furakɛ k'a ban pewu a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara donc k'a yira u la Dar Salam dugumɔgɔw direction régionale de la santé mɔgɔ minnu bɛ yan direction nationale mɔgɔ minnu bɛ yan k'a yira u la mɔgɔ minnu don u ye duguma jijukɔrɔ baara kɛ n'u y'a ye k'a fɔ an ni mɔgɔw bɛ baara la an bɛ se k'u dɛmɛ k'aw ka baara tɔ yiriwa u sen fɛ an b'o dɔ de kɛnɛ kan yan u y'an dɛmɛ vraiment u y'an dɛmɛ ka se an ka hakilina a tɛmɛr'o kan parce que charge dɔ tun b'an da la déjà hali n'i y'a dan an ka électricité ma u ye panneau solaire de bɛ yan u ye panneau solaire d'installer donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ se k'u fo foli min dan t'a la waleɲuman dɔn foli kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛsin Dar Salam kɛnɛyaso ma ɲɛmaw ma ka taa se a dugu maabaw bɛɛ lajɛlen ma alimamiw ni dugutigilakaw dɛmɛbaa ninnu fɛ ka d'a kan danaya min taara ka ɲɛsin o dɛmɛbaa ninnu ma ni an filɛ hɛrɛ kɛnɛ kan nin ye bi o waleɲuman dɔn kɛra AFG Assurance Mali a ma ɲɛma fɛ entreprise dɔrɔn bɛ yen an bɛ fɛ bɛɛ ka se ka taa i yɛrɛ furakɛ parce que anw bolo ni kɛnɛya tɛ dugu min na o dugu tɛ se ka développer économiquement o de y'a kɛ an miirila produit ninnu na k'an ka produit kɛ ka a bɛn olu ka sɔrɔ ma a saracogo fɛnɛ o fɛnɛ bɛnnen don u ka sɔrɔ ma donc an y'a ye pour que an ka clients fɛnɛ u bɛ se ka soin ɲuman sɔrɔ il faut que CSCOM fɛnɛ ka dilan o de y'a to bi an nana an ye CSCOM dilan
fɛn minnu bɛ CSCOM jɛ n'o ye panneau ye pour que ka se k'u ka laboratoire marcher fɛn minnu jɛ n'o ye furaw ni fɛn dɔw ye an y'a daminɛ Dar Salam ye bi k'a di olu ma donc pour que n'an ka clients nana u ka se ka u reçoit dans mun na ka sɔrɔ u ma sɛgɛn. waleɲuman dɔn foliw kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin dɛmɛbaa ninnu ma kɛnɛya tigilamaw fɛ Dar Salam ka daa kan baara in ma kɛ baara nɔgɔn ye a bɛ san damadɔ ko fɔ o kɛnɛ kelen kan fɛn min ye kɛnɛya minɛnw dili ye ka taa se ruban tigɛli ma ka dɔgɔtɔrɔso in koromo kari o kɛra baara in na kumabaw ye. Ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Gabon jamana kɔnɔ minisiriso min ni o ka caw bɛ ɲɛsi kunnafoni ko koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ye dantigɛli kɛ ka bɛn alamusa ma février kalo tile 26 k'a yira k'a fɔ sigikafɔ dɔ tɛmɛna u ni bɔlɔlɔ lasɔrɔ sira fila ni ɲɔgɔn cɛ Meta ani TikTok bɔlɔlɔ sira in tun ye hakilinatigɛ di Gabon jamana ma ɲɛmaw ma kabini ni février kalo tile 18 tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ Gabon jamana ka sariyaw ni bɛnkanw labatoli k'o bi bɔ a sira fɛ bɔlɔlɔ sira in kan bonya ni karama ani danbe kɔnɔ a ka ca dɔgɔkun kelen ye bi Gabon jamana kɛlen don ka réseaux sociaux dɔw tigɛ jamana kɔnɔ sariya matarafabaliya ani bɛnkanw sɔsɔli kosɔn Gabon jamana ma ɲɛmaw ye o bɛnkan ta kabini ni février kalo tile 17 tɛmɛnen réseaux sociaux dɔw ti lasɔrɔ Gabon jamana kɔnɔ i n'a fɔ comme Facebook, TikTok, YouTube ani Instagram nga fɛn bɛ tali kɛ WhatsApp kan ale bi lasɔrɔ dɔdɔɔni ale n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la fɛn bɛ tali kɛ VPN kan Gabon jamana ka sariya talen a bɛ n'a fɔ komi ale de bi ka o mafa o kumana ale lasɔrɔli bi ka nɔgɔya a togo kɔrɔ la Gabon jamana kɔnɔ Gabon jamana ye ni sariya min ta min ye ka fɔ ka réseaux sociaux dɔw tigɛ a ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ sariya in ye waati ko ye nka bɔlɔlɔ lasɔrɔ sira ninnu ni o réseaux sociaux ninnu ye k'a tigɛli tɛna kɛ badabada ye ɛlɛ ni Gabon ma ɲɛmaw bi ka fɛn min makɔnɔ o de ye bɛnkan ni sariya minnu ni olu dajira la olu ka se ka taa u taa sira ɲuman fɛ ka bɛnkanw bonya bɛɛ lajɛlen ka nafa kama Gabon jamana wo réseaux sociaux ninnu wo ko bɛɛ ka hɛrɛ ni lafiya bɛ o de la a bɛra ta Gabon jamana kɔnɔ ɲuɲu ni ɲaɲa wulilen don fanga sinamatɔnw fan fɛ minnu ye jamana ka ni sariya in kɔn k'u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ u ma jɛni ni waleya ye nin kɛra sababu ye ka Facebook ni TikTok ni YouTube ani Instagram tigɛ jamana kɔnɔdenw na ko sariya ko ni bɛnkan sɔsɔli sababu la. Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies ka pankurun dɔw jiginna alamusa février kalo tile 26 Khartoum pankurun jigi kɛnɛ kan Sudan jamana kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a san 3 ye Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies a ka pankurun ti kunda Sudan jamana kan jango ka jigin pankurun jigin kɛnɛ kan kabini ni Sudan mankan wulila ni y'o siɲɛ fɔlɔ kɛtɔ ye mankan kɔfɛ Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies a ka pankurun selen ka jigin Sudan jamana kɔnɔ a bɛna kɛ jigi sɛmɛ jiriba ye bari sabu ka daa kan a bɛna baara nɔgɔya buna adamadeniya dɛmɛ tɔpɔtɔbaw ma minnu bi cɛsiri ni wulikajɔ la sanga ani wagati k'u jija buna adamadeniya dɛmɛ a bɛ se ka sudankadenw magɛn togo min sudankaden maa miliyɔn caman minnu ni olu bɛ degun kɔnɔ mankan kɔlɔlɔ y'a sababu ye baloko dɛsɛ jɔyɔrɔ bɛɛ nin bɛna belebele ta ka bɔ o la Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies a ka pankuru min cunen filɛ nin Sudan jamana kɔnɔna na buna adamadeniya dɛmɛ tigilamɔgɔw de don o ni tɔgɔ la u cuna duguba la Khartoum a kɛra i n'a fɔ komi yenkaw ye sanu tɔmɔ bari sabu ka daa kan dɛmɛ makɔnɔnen don a ɲɛciba bɛɛ Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies a ka lasigiden min bɛ Sudan jamana kɔnɔna na n'o ka caw bi ɲɛsin buna adamadeniya dɛmɛ kofɔli ma Denis Brown a ye waleya in fo k'a tari sani ka sɔrɔ ka hakili jigin kɛ dɛmɛ minnu ni olu bi ka na kana sudankadenw magɛn a dɛmɛ nafa la ko a nako bɛnna a nana na waati la coyi kabini ni Sudan jamana mankan daminɛ waati Khartoum pankurun jigin kɛnɛ kun tiɲɛna kɛlɛ sababu la bari sabu ka daa kan force de soutien rapide bamakanci jɛkulu u ye wulikajɔ kɛ ka pankurun jigi kɛnɛ in susu sani Sudan jamana sɔrasiya ka wuli a yɛrɛ kolo la ni ka duguba mara bɔsi force de soutien rapide mamurutilen jɛkulu la kabini ni san 2025 marisi kalo la Sudan jamana duguba Khartoum a bi ka dɔ ka se ka wuli a yɛrɛ kolo la ka bɔ bamakanciya kɔlɔlɔ ma ala ni sɔrasilakaw ka cɛsiri ni wulikajɔ sababu la ka juguw kɛlɛ k'u yɔrɔma janya duguba la Jɛnsele naani tɔnba Nations Unies ka lasigiden muso min n'o bɛ Sudan jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ka caw bɛ ɲɛsin buna adamadeniya dɛmɛ ma ale y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɔlɔlɔntan tɛ
wa fɛn min yɛrɛ ye jɔrɔnako ye a bɛ ka dadigi min kɛ jamana kɔnɔdenw na baloko dɛsɛ bɛ o la siyɔrɔntanya furakɛli ko o n'a ɲɔgɔnna camanw février kalo daminɛ la sanni feere pankurun dɔ sera ka cun Khartoum kɔnɔ Sudan jamana duguba la o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Khartoum pankurun jigin kɛnɛ ka pankurun dɔ bisimila kabiri ni avril kalo la san 2023 kana se bi ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kordofan mara o tun binna bamaganci mɔgɔw ka bolo kan a kɛra gɛlɛyaba ye buna adamadeniya dɛmɛ bisimilali la nka a bɛra ta ma bɛ se k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka adamadeniya dɛmɛli bolo fara u ka pankuru min sera ka jigin Sudan jamana kɔnɔ a bɛna kɛ jigisigi koba ye buna adamadeniya dɛmɛ nasira fɛ ni ka Sudan jamana kɔnɔdenw magɛn ni a ye kɛlɛ kɔlɔlɔ kɛn bɛ ka dadigi kɛ minnu na n'u sigilen don ka dɛmɛ kɔnɔ. Zambi jamana ye bɛnkan dɔ lajɔ ani États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ye baara bolodalen de ye min tun bɛ kɛnɛya ko fɔ nka Zambi jamana filɛ k'o gulon sanni dugu cɛ barisabu ka d'a kan ko baara bolodalen nafaba tɛ ka se Zambi jamana ma i n'a fɔ komi u y'a jigiya cogo min bɛnkan in n'a musaka ka ca ka tɛmɛ dolari wari miliyari 1 kan san 5 baara bolodalen kurukara kɔnɔ a kun ɲɛsinen don kɛnɛya ko binakun de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɛmɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka sida bana ani pali bana kɛlɛ fɛn bɛ tali kɛ musolakaw ka bangeli ko kan ani dentanniw ka banako fo ka taa se fiɲɛ banaw kɛlɛli n'u kunbɛli ma kɛnɛya ko baara bolodalen bɛnkan a musaka wari san 5 kuntagala kɔnɔ a kan ka don nin de dafɛ Zambi jamana ye ni o ye accord bilatéral de santé ye Zambi jamana ni États-Unis jamana cɛ dolari wari miliyɔn 340 o fana kun kan ka bila Zambi jamana ka bolo kan a ka se ka a yɛrɛ munumunu ni o ye nka fɔlen ti ka taa a taasira fɛ Zambi jamana y'a ŋaniya k'a jigiya ka fɔ a ka bɔ min bɛ a la ko kow ti ka taa o taasira fɛ o de kama u y'a lajɛ ka baara bolodalen gulon sanni dugu cɛ Zambi jamana maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko baara bolodalen kɔnɔ kuma dɔw ma jɛya fɛn min bɛ tali kɛ a musaka ko fana kan ko fiɲɛ dɔw yera o kɔnɔ ko kuma na baara ti se ka taa nin taabolo kan a ka kan a ka jɔ fɔlɔ ni k'a lajɛ jijɛma jɔlen na Zambi jamana ɲɛma ka fɔ la ko bɛnkan in k'a dabɔkun de ye jamana yɛrɛ bɛ se ka ŋuna ni a yɛrɛ kolo ye cogo min k'a ka yɛrɛta sabati ka dɔ bɔ kɔfɛ juruw la ko hakilina in de ye u bila la k'a yira k'a fɔ bɛnkan min ni o bɛ Zambi jamana ni États-Unis jamana jɛ kɛnɛya ko binakun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛnkan nafa min bɛna se Zambi jamana ma o gulonnen don fɛn dɔ la États-Unis jamana bolo ni Zambi jamana y'a ye a ka bɔba tɛ o la ka d'a ka jamana yɛrɛ taabolo kan a ka laɲiniw a n'a ka sɔrɔko ni musakako togoya kan o de nana ni bɛnkan in jɔli ye projet d'accord bilatéral de santé. Iran jamana ani États-Unis jamana ye sigikafɔ dɔ kɛ alamisa don février kalo tile 26 Genève kɔnɔna na sigikafɔ in a bɛ Iran jamana ka kɛlɛkɛminɛnko kunkan ka jate minɛ bɛnkanw ka se ka sɔrɔ o nasira fɛ ani fana mankanw bɛ se ka mada togo min waasa kɛlɛkura kana wuli hali n'o y'a sɔrɔ États-Unis jamana a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka pankurun dɔw kafo ɲɔgɔn kan ani jikan kɛlɛkɛminɛn dɔw Moyen-Orient kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a ŋaniya kɔni ye kɛlɛkɛminɛnko ka se ka dan sigi Iran jamana kɔnɔna na n'o ye mugujugubaw ye Iran jamana ka fanfɛ o fana hami ye kɛlɛ in bɛ se ka bali cogo min nka bɛrata Iran jamana bɛ farati dangan kan a hakilina tigɛlenba tɛ o de kama u bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw sigi sen kan kɛlɛkɛminɛnw ani mugujugu kunda ni mankan kɛra wulifɛn ye ɛlɛ ni bala kana kɛ u la mugujugu in kunkanko kuma kɔfɛ Iran jamana ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ Iran jamana kɔni ma sɔn da ka maga babu wɛrɛw la i n'a fɔ komi misiliko walima dɛmɛɲɔgɔnya ni jukɔrɔmadonni waleya ka ɲɛsin Hamasi kɛlɛbolo ani Hezbollah ma a dama magaw kuma la Iran jamana y'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ taara États-Unis jamana fɛ ni ka ataki boloda o kuma na Iran jamana y'a yira k'a fɔ ko États-Unis jamana k'a sigina ye k'a fɔ u ka mara caman Iran jamana bɛ na i ɲɛsin olu fana susuli ma min bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ États-Unis jamana ka sɔrɔsiya miliyɔn sigiyɔrɔma caman na Iran jamana ka kɔrɔfɔw la a ye Israël jamana fana bagabaga o fana b'a yira k'a fɔ Iran jamana kɛlɛtigilaman don ka ɲɛsin Israël jamana ma o kuma sigi kan ka kɛ n'a ye k'a fɔ mankan dɔ bɛ sɔn ka wuli Moyen-Orient. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka u ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin ka aw fo kokura aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.